Ambalma wani nyang mamalek chudo kibaru keneka. Kuna foni mbambulu kada kulu ka woni ka fo kunungo juye kalo kile tan wolufla konnala bamagati jakulu do nulu be kidal ni bebu do ni CMI wuli ko ni willa ni ga mali drapeau ta ko jeni kuna foni msela mo yele ka fo kunungo arabado so mala de fe ni mo ko fole nun ko ni willa ayira la ka fo che ku menna muso kumbula ko wa ko CMI refana nyemo bado fana kumbula wille sa ko nga bara folo kala mi o kala kata kidal ko ni gouverneur de u ga bara lawa yere ko ni kala mi sa kamali drapeau yere ko jin ayra la ka fo mo mun ko ni ni bara nke u yere ma ni wale nke ku foila ku ye ni kede wala sa ka se ga ira jamana nyemo wala ku ko ni la sigi demunu bla kidal wala sa ka se ku u jorofa ka ira ka fo ko fanga ko to la no ko le ko ni ko tiki ameram ne ko bi ama la ka fo ni wale ke bagan ko ni mamene ku bla ka sula foi ube jamana ko ni bolon fe ni ko imbe ko ni sababu ya sa nga jamana nyemo ko ye sebendo bla na be fo ma ko communiquer muna ube ka ira ka fo ko lu ko be ni wale en ko sebe ko sabula te se ka famia to ko shila ko malien ko ni be mali drapeau ta to na ko jeni ko ni fe meme dankari ke anga dambe wula ko wa malien bebe fem ko ni wakati na be fo ma ko be ko ni me se ka ke sababu ye fana ni ka oku ko ni lasmaya kuma labana uya ira ka fo ko lu ko be la ni ke kidal ko ni nyemo fe uga fere sugu betike wala sa mo munu ni ko ni ke uga se ga mine ni nga nyangi uga ketala wata mene ko gabo kibara wara mambulu kada kulu ka wode ka fo juye kalo clé tan woro ko nala bamako ya no camion bado ko ni tieni bake ponflana ko ni yele yoro la jatemna uya ira ka fo ka be wakati damado ko bosano silabanga kasala be ga chaya ponflana ko ni yele yoro la ni bebo don po fadla ayra la ka fo ni ko nyere ko ni kale no ga bamako ka udigu ko sebe ni ka sigi ko ni gele ya ubulu wode sababu ya sa juye kalo clé tan woro ko nala ma la ka fo camion bele bado na le ko ga yele pongon sanfe ale kada sababu ni ka tieni bado mo ayra la ka fo ni kasara yere ko na mo ko ni mato ada fe nga ko fem ko ni kara minawi ulu ko ni tiena ku sebe ni kasara nun ko ni ti ali se fe mo chama yi hakil nata fo akola daw ko mototigu de ko ni ga cha sira ka daw ko katakantigu no do wa chama fena ko ni ayra ka fo ko jina de be ni pon yoro la ko de be ka ke sababu ye kan ni wale nun ko ke ameram na ko bi ku jonjon ko ni masika soro ni wale na wuri kama sa nga jamana ne mo ya ira ku bina fere ko ni sugu betige wala sa fe mi ni yoro ko ni kasara ye ka se ga chama bula o fana temene ko gabo ekibara wala mambulu kada kulu kan ori ka fo kunungo alsa juye kalo clé tan wolofla konnala anga jamana nyamo no Ibrahim Boubacar Keita ina le koni kun tagara sanga fula Senegal amba yoro la ka fo sanga fo ngoni se fe ale ni Senegal ko ni ga president no Macky Sall olu kume moblim ko no tasma ko ndo no mobilla kuna foni msera mo ya ka fo Senegal ka mo ba dole ko ni bana ori sababu ala sanga jamana nyamo ale kon tara sanga fula ni yoroina sanga fo ni kon se fe sa Ibrahim Boubacar Keita nale ni Macky Sall no ye Senegal ko ni ga president no lu kume limousine kon nala ay la ka fo tasma de kon balla ka wili moblina ka ni mo ko fole nto akono tasma wille moblina sa pompier ko ni nana ni ka jike moblina ka se ka faka ayra la ka fo mo ko ni mato ni kasara ko ni dafe amerom na ko bi sega lube sena wala sa ka se ka ni tasma ko ni wili kundo kuna fon kunjela amba la ka fo Karim Keita nale jamana kuntigi de nale kun kele no ka journaliste ko ni bebo do saxila ko wele boje nika amba la ka fo ko ni kunjela ale ka nyekumu ka kunungu kuna foni msela mo yala ka fo kunungo juye kalo clé tan wolofla konnala commune sabana ko ni tribunal la ayra la ka fo Karim Keita ale ni Mamadou Jadje sa ko ni bebo ko ni don saxila olu ka kiri de ko ni kumika tige yoro la kiri tige la nu ni ga kiri tige se fe olu ye kiri tige ni ga daja saxila ko sabula olu ka jatemna u se fe olu ma ye ka fo ka ko ni ko juku ke mbese ga to ni kiri blongon ba fo ka ba nyangi mu kama ode sababu ya sa Karim nga la fasal kelaw ya ira ka fukulu kon masoni kiri jabima ko wa ulu betaka appel ke cour d'appel la sa kataka a kuma ko ni tengu ye fana kiri blona akilla digila ma la ka fo ko ni mo ko folen ni re kon te kiri blona ku foila ayra la ka fo sax ale de ko ni ayra ka fo ko Karim ko ni nobe Birama Touré no e journaliste o ka tununna tunni yere ko ni kara kabini san bafla ani tan woro kabini yo wakati sa amba la ka fo jamana nyamo ko ni ayira ka fo kulu be sege la wala sa ka sega ni mo ko fole ngoni ye nga al sa merom ne ko bi kuna fun jonjon kon te mo shibulo ni journaliste nga la o de sababu ya sa journaliste to nyon ya ayira ka fo kulu kon ma ni jamana nyamo fe uga fere sugu betige mo kom ko ni e ko jugu ta ganya shi olu barake nyon ma ko tigi ka sega amine ni nga nyangi aka ke walila ambalwa ni kibara ni kuma bulo kala sauma awun chaka kuluma jola au kambe ya nyona werema